Biye juma dɔ ye janvier kalo tile 30 san 2025 Bamakɔ News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Mali la yan nɔ min ye jaabi min ni o bɔra a yira k'a fɔ ko u bɛ ɲɔgɔndan kɛ ka taa min ye kalanso min n'o ye sanfɛ kalanso ye n'u k'a ma ko lycée. Awa ko jaabi min bɔra a yirala k'a fɔ ko jaabi ninnu man ɲi. Awa ko majɛ bɛ jaabi ninnu na. O kɔni b'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔndan min kɛra, ayiwa ni lakɔlidenw ye ɲɔgɔndan kɛ n'u b'a fɛ ka taga sanfɛ kalanso la n'o ye UG ye, awa ko ɲɔgɔndan in kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ fɔlɔ ka ɲɛɲini kɛ a ko la ji ɲɛma jɔlen na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye an ka jamana finitigilakaw n'o ye forces armées maliennes ye les FAMA olu ye dankari kɛ maajugu dɔw la n'o ye terroristes ye ni k'u caman bɔnɛ u ni la. A kɛra yɔrɔ min na o de ye Muruja ale ye woroduguyanfanw ani tilabiyanfanw fɛ. Nara ale marabolo kɔnɔna la kununko alamisa janvier kalo tile 29 san 2026. Mali jamana ɲɛmɔgɔ furancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale ye maa dɔw bisimila kununko alamisa janvier kalo tile 29 san 2026. Awa min ye lasigiden 2 de don minnu bɛna baara kɛ Mali la yan nɔ. Awa u ka baara daminɛ na jamanakuntigi kɔni y'u bisimila ka Mali taabolo ɲɛf'u ye ani u ni jamana bɛna baara kɛ taabolo min na. Awa kuma caman bolila olu de kan. Dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min talen bɛ min bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ ani subahana mansinw olu matarafali la n'u ko a ma ko semaine du numérique ale tako sabanan baaraw dayɛlɛla. An ka ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔba min bɛ yen n'o ye CICB ye a soba min bɛ yen nɔ n'u ko a ma ko salle de banquet. Awa ale de ye nin ɲɔgɔn lajɛrɛba in kunbɛn. A kɛra kununko alamisa janvier kalo tile 29 san 2026 min ye ɲɔgɔn lajɛba in ye. Ayiwa a ɲɛmɔgɔya kunbɛ minisiri bolo min ka baaraw ɲɛsinnen don kunnafoni di ko ma Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ. Awa a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri min fana bɛ yen nɔ ni o b'an ka seko ni dɔnko ani bololabaaraw kunna ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan. Ale yɛrɛ de tun ye awa ni ɲɔgɔn lajɛrɛba in a tako sabanan denfa ye n'o ye Mamu Dafe ye. An ka minisiri min ka baaraw ɲɛsinnen don fɔkabɛn ani bɛn ni kelenya sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye Ismaël Wage ye. Ayiwa ale ye lajɛrɛ dɔw bila sen kan alamisa don janvier kalo tile 29 san 2026 dunanjigiso min n'o ye hôtel Radisson ye Bamakɔ yan nɔ. Ni ɲɔgɔnye in kun ye ɲɔgɔnye kɛrɛnkɛrɛnnen ye awa ani a dɛmɛbaaw an'a baarakɛɲɔgɔnw n'o ye partenaires techniques et financiers ye ani minnu bɛ fana ni olu bɛ nafolo bɔ bɛnko la an ka jamana kɔnɔna na. U ka jɛrɛ in kun bɛ min nɔfɛ o de ye ko ɲɛta bɛ se ka sɔrɔ. Awa jamanaden minnu bɛ yen ni olu bɛna baarako la olu bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogoya min na ani n'u u jɔlen bɛ bɛn ani kelenya sabatili la cogoya min na u ka sigidaw la. Nin wagati in na an bɛna an ka kibaruyaw kun cɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. A fɔlɔ Burkina Faso jamana marabagaw ye sariyakisɛ dɔ ta n'o de bɛ tali kɛ u ka fangasinamatɔn olu cili la n'o ye parti politiques ye. Nin hakilina in taara yaasa ka se ka ɲɛdakura di u ka jamana ma. Farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la min ye farafinna ka dolantanba min n'a kun cɛra n'a bɛ jate san 2025 dolantanw fɛ. Awa kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko Maroc jamana dolantan in kɛra yen nɔ de. Maroc jamana kelen y'a yira k'a fɔ ko awa min ye hakilina dɔw ye ani sariya dɔw tara awa farafinna ka dolantan ɲɛnabɔ kulu fɛ n'o ye CAF ye Confédération africaine de football. Maroc kɔni y'a yira k'a fɔ ko tilenibaliya kɛra awa sariya in tali la. Ɲangini min tara a ko la ko tilenbaliya bɛ a ko kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulumajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.